Ayiwa, n balimaw, aw ni ɲantuma. N bɛ foli kɛ ka ɲɛsin Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, farafinna, farajɛ la, ka aw fo aw ka tulomajɔ la, aw ka kanu na, aw ka folikan, n b'a bɛɛ lajɛlen mɛn. N bɛ aw fo. An bɛna maana min bɔ aw ye bi, jagokɛlaw ka maana don. Jagokɛlaw ka yafa n ma, a bɛɛ ko tɛ. Muso minnu bɛ jagokɛminɛn ta ka da kun ka bɔ dugu ni dugu fo jamana ni jamana, olu ko don. An y'a dɔw ka maana ye, a dɔw bɛ taa dugu ni dugu ka taa furu cɛ wɛrɛ ma k'a sɔrɔ denw b'u bolo, u bɛ cɛlasigi la. U b'a fɔ u ma deli ka furu, den t'u bolo, ka sɔrɔ denw b'u bolo. Bɔnɛ ni kasara jumɛn bɛ o la? N bɛna o muso dɔ ka maana bɔ aw ye bi. Nka yanni an ka tɛmɛ ni maana ye, n bolo fila bɛ n kɔ. Maana kanubaga bɛɛ Mali kɔnɔ, ne Sɛki Amala Malimu Jarakɛ, n bɛ aw fo. O tɛmɛnen, an bɛna baro min kɛ aw ye bi, dugu dɔ tun bɛ yen ko Babuguba. Babuguba tun ye dugu de ye, sɛnɛ de tun bɛ yen. U balo tun bɛ sɛnɛ la, u bɛ sɛnɛ kɛ ka taa sɛnɛfɛn feere dɔgɔ la. Kamalen dɔ tun bɛ Babuguba kɔnɔ ko Saliya. A n'a furumuso tun bɛ yen ko Dɔgɔmani. Saliya tun ye sɛnɛ kamalen ye. N'a ye sɛnɛ kɛ, ɲɔ ni kaba ni tiga faralen ɲɔgɔn kan, a bɛ bɔrɔ 50, 60 sɔrɔ. Kɔngɔ tɛ don a ka so. A fa tun bɛ balo la, a ba bɛ balo la. Muso min b'a bolo ko Dɔgɔmani, ani muso tun ka di. Kɔnɔɲɛ sɔrɔ saba tun bɛ Dɔgɔmani bolo. A ye den saba sɔrɔ. A den laban sabanan, o ye cɛmannin ye. U y'o tɔgɔ da a fa tɔgɔma na. Don dɔ, Dɔgɔmani nan'i sigi k'i miiri. A ɲɛ bɛ musow la, koba koba, musow b'u pari. A ɲɛ bɛ jagokɛ musow la, u bɛ fɛn bɛɛ kɛ. Aa, a gɛrɛla dennin dɔ la. A k'e tɔgɔ ye de? Ko na. A ko na, e i m'a dɔn e b'i diya han, e bɛ nin bɛɛ sɔrɔ. E a ko ne bɛ jago de la koyi. A k'i jɔ ko n'i yɛrɛ donna jago la, Dɔgɔmani, i bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ. Sigi tɛ maa sɔn koyi, cɛ tɛ se maa dun kɔrɔ. Ɔ, an b'an dɛmɛ o ka ka diɲɛ don, nka a ma fɔ i k'a kɛ haramu sira kan. Dɔgɔmani ko ko n'o don, ne fana n'a don jago la. A taara s'a cɛ ma. A ko Saliya. A ko naamu. A ko n b'a ɲini i fɛ, ni sɛnɛ kɛra ɲinan, i ka tiga ni ɲɔ ni kaba di yan, n ka taa an ka dɔgɔ la. Ni n taara an ka dɔgɔ la, dugu dɔ bɛ yen ko Bɔgɔla, n bɛ taa Bɔgɔla, n bɛ taa n ka feere kɛ. Saliya ko ayi. A ko jago man ɲi muso la. Jago min ka ɲi muso la, i sigiyɔrɔ kelen. Nka taa jamana ni jamana, ko wɛrɛ bɛ don a kɔrɔ. A ko ayi, ko Saliya, ne bɛ taa n ka jago de la. Saliya ni Dɔgɔmani tun ka di e, o ka di ɲɔgɔn ye. Nin don, Saliya taara ka taa ba lasigi. A ko ma, ne muso ko ko n k'a fɛɛrɛ kɛ, ni sɛnɛ kɛra ɲinan, ni sɛnɛfɛnw tigɛra, n k'u d'a ma, a bɛ t'u feere, a bɛ sanni kɛ ka na n'a ye, k'an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ. A ba y'a kun firi, a ba y'a kun firifiri. A ko n den, Ala ka nin ci. Jago bɛ yen, musow bɛ yen, hɔrɔnw, u bɛ jago kɛ, u bɛ taa hɔrɔnya la jago kɛ. U bɛ jago min kɛ, u bɛ t'o de kɛ, u tɛ foyi kɛ sira in fɛ. I ye ko o ko yir'u la, u b'a fɔ olu nakun t'o ye. Nka muso bɛ muso la, n'i y'o bila jago sira kan, jago ye fila ye. Ale yɛrɛ b'a yɛrɛ kun jago sira fɛ, a b'a ka feerefɛn fana jago. Kan'i muso bila jago in na dɛ, ka d'a kan i muso, ne y'a dɔn wari ka d'a ye kojugu. A nana ka na tɛ a muso ma. A ko Dɔgɔmani, ne ba ma sɔn i ka jago ma dɛ. A ko ko n k'a to yen. Dɔgɔmani ye tile 7 kɛ, a tɛ dumuni kɛ, a bɛ kasi. Aa, a ko ne y'a dɔn i ba tɛ ne fɛ. Saliya, ne ka ko man di i ba ye. Muso bɛɛ de bɛ baara la bi, bɛɛ de bɛ jago la bi. Ne bɛ bɔ yan, n bɛ taa feere kɛ bɔgɔ la, o bɛ mun tiɲɛ e ye? Aa Ala, Saliya bɛ muso min fɛ. Dɔgɔmani taara ka taa se a yɛrɛ woloba ma ka kuma in fɔ ye. O ye Saliya wele. A ko Saliya, ne den k'e ma k'i k'a dɛmɛ, aw ka ɲɔgɔn dɛmɛ, e kelen de bɛ sɛnɛ la don o don, ka san o san i bɛ fɛn min sɔrɔ, a ka ca bɔrɔ 60 ye. San wɛrɛ samiyɛ b'a sɔrɔ e ka balo ma ban. Ni ne den hinɛr'e la k'aw ka ɲɔgɔn dɛmɛ, k'a bɛ taa ka taa feere kɛ ka na ka na ni wari ye, aw bɛ so jɔ, aw bɛ bitigiw dayɛlɛ. E Saliya, a kana k'i yɛrɛ ma jugu ye dɛ, i ba tɛ ne den fɛ koyi. Aa, Saliya ko n y'a mɛn. Saliya nan'i miiri, a taara ka taa s'a fa fana ma. A ko ba, i buramuso ko ko n ka a bila ka taa jago la, n bɛ fɛ k'a bila ka taa tiɲɛ la, nka n sirannen don, jagokɛmuso caman tɔgɔ man di. O fɔra waati min na, fa ko n den, ni Ala ye se min k'i ye, a k'i muso ye, nka n bɛ fɛn min f'i ye, kan'a bila ka taa jago in na dɛ. I muso wari ka d'a ye, wari diyara buna adamaden jɔn jɔn ye ka dama tɛmɛ. N'i y'a bila jago la, a b'i kɛbali kɛ dɛ. A ko n y'a mɛn. O don dɔgɔmanin y'i diinɛ tigɛ a furucɛ la so kɔnɔ. N'a y'i da, ni cɛ nan'i da kɛrɛfɛ, a bɛ jigin k'i da duguma. A ye dilan tigɛ a furucɛ la, kolijisigi dabilara. Dɔgɔmanin dusu tiɲɛnen don, a bɛ baara min kɛ du kɔnɔ, a dɛsɛra k'o bɛɛ kɛ. N'a y'i sigi, a bɛ miiri, a bɛ kasi. Saliya b'a furumuso fɛ. Saliya nan'i sigi, a ko dɔgɔmanin, a ko ne ye mun k'i la? A ko ne b'a dɔn e tɛ ne fɛ. Saliya, ni ne ka di e ye, ne filanw bɛ taa ni taa ni ka segin na, u bɛ fini ɲumanw don, u denw bɛ fini ɲuman don, u bɛ ka kabako bɛɛ kɛ. Ne bɛ faden sagoya la e bolo yan. Ne bɛ se ka jago kɛ k'e dɛmɛ, e bɛ sɛnɛ kɛ. O tuma n ye mun de k'i la? N'i tɛ fɛ, i tɛ n bila. Aa, Saliya ko Alahu akubaru. A ko dɔgɔmanin sɔnna. Saliya ye Ala minɛ, a ye jago, a wulila sɛnɛ bannen, tigabɔrɔ 10, ɲɔbɔrɔ 10 ani kababɔrɔ 10, a y'a bɛɛ ta ka di dɔgɔmanin ma. A ko ma, a n'a fa, a y'u deli k'a ye yafa ma, a tɛna ɲɛ min kɔ, n b'a kɛ. Dɔgɔmanin ye Ala minɛ ka don mɔbili kɔnɔ ka taa Bɔgɔla. A jiginna Bɔgɔla, o ye jagokɛ duguba dɔ di ye. Dugu 62 bɛɛ bɛna feere kɛ Bɔgɔla. Sugu belebele de don. Donsow bɛ sogo faga ka na a feere, ɲɔtigiw bɛna feere la, finitigiw bɛna feere la, sanutigiw bɛna feere la. Bɔgɔla tun ye duguba ye. Dɔgɔmanin nana mɔbili la, mɔbiliba ye minɛnw jigin musokɔrɔba dɔ ka da la, u b'a fɔ o ma ko n b'a furufuru. Musokɔrɔba tun na, a bɛ furufuru de feere. A sera ka bɛn fajirida ma, a y'a sɔrɔ musokɔrɔba bɛ k'a ka furufuru minɛn nabɔ. A y'i sigi ka furufuru ɲɛmɔgɔ kɛrɛfɛ. A k'e tɔgɔ ye di? A k'u b'a fɔ ne ma ko n ma furufuru. Aa, a ko ne dɔgɔmanin siɲɛ fɔlɔ de ye yan, nin ye jatigila tɛ na n ba, n b'a fɛ n'i bɛ kɛ n jatigi ye. Ɛ, a ko n den, o tɛ baasi ye koyi. Ala ko k'an ka dunan na don, o tɛ baasi ye. A ko diyara musokɔrɔba in ye. Musokɔrɔba y'a bisimila a ka so. A ye ɲɔ feere, ka tiga feere, ka kaba feere. A y'i to feere la, waritigiba dɔ tun bɛ yen o don, u bɛ waritigi nin wele ko Ncibilen. Aa, wari tun bɛ Ncibilen kun. Magasin b'a bolo, a ti ban. Mɔbiliw b'a bolo, a ti ban. Ncibilen bi k'i yaala. Ncibilen nana se a ka minɛnw ma. A ko nin ye jɔn ka kabakisɛ minɛn ni tiga ye? A k'ale ta. Ncibilen y'o bɛɛ san ka ban. Ncibilen y'a lajɛ k'a lajɛ, ko aa, a ko nin ye den cɛɲuman da ye. Ncibilen k'a ma, a ko n balimamuso, a k'e tɔgɔ ye di? A ko dɔgɔmanin. A k'e bɔra min? A ko ne bɔra Babuguba. Aa, a ko n balimamuso, a ko tiɲɛ la, ne yɛrɛ Jibilen ye dɔrɔn, i diyara ne ye. N'i tun furulen tɛ, walahi ne tun b'i furu. Ne de ka bitigiw filɛ, magasin in bɛɛ ye ne ta de ye. Ne de tɔgɔ ye ko Nci. Dɔgɔmanin y'i sigi, a yɛlɛla. A ko o tuma ne de y'a f'i ye ko ne furulen don wa? E Jibilen, k'e ma furu? A ko ayi, ne ma furu dɛ. A k'e ma furu? A ko ayi. Aa, n'o tɛ n ja tun tigɛra dɛ. A yɛlɛla. Njibilen k'a ma baasi tɛ, i bɛ taa tiga ni kaba ni ɲɔ wɛrɛ ta ka na, n b'a san. O ye wariba d'a ma. Dɔgɔmanin tagako fɔlɔ n'a seginni tile 21, a nana, a nakuma ye fini san ka fɛnw san ka na buramuso ladiya k'a cɛ ladiya. Bɛɛ nisɔndiyara. A buramuso yɛrɛ ko ko walayi dɔgɔmanin, fo n'i yafara n ma, n'o tɛ anw ye hakɛ, anw kun siranna jagoko in na. O han, i ma dɔn i talen ni fɛn nana. Cɛ yɛrɛ donna dugu kɔnɔ ka ɲɔ ni kaba ni tiga san ka d'a muso ma k'a ka taa feere kɛ bɔgɔ la. Ja, cɛ ye kojugu kɛ. Dɔgɔmanin nana waati min na bɔgɔ la, Ncibilen y'a dɔn ko dɔgɔmanin nana. Ncibilen nana te yen sufɛ, u ye baro kɛ. Dɔgɔmanin bɛ Ncibilen to baro la f'a b'i kun da a sen kan. Ncibilen k'a ma ko dɔgɔmanin, walahi i ka di n ye. Dɔgɔmanin yɛrɛ k'a ma ko Ncibilen dɛ, walahi dɛ, tulonkɛ de man di ne ye, n'o tɛ e ka di ne ye o. Kabini ne yɛrɛ ye e ye don min na, walahi kanu donna n na. Ɛ, a ko ne kanu don ne la? A ko unhun. A ko ne dun kun t'o dɔn. A dɔgɔmanin ko e hakili la ko ne furulen don? Ne lajɛ kɛ, ne muso furulen bɛ se ka nin kɛ wa? A ko ye ten. Dɔgɔmanin ye kanu daminɛ o don ani Ncibilen. U bɛ si don o don. Cɛso dɔ jɔlen b'a bolo, tarawelekɛ bolo, kamalentigɛso don, o bɛ fɔ dugu kɔfɛ. N'a nana dɔgɔmanin bara, n'u ye baro kɛ sufɛ, u bɛ taa si yen fo fajiri tuma, a bɛ na dɔgɔmanin bila. Dɔgɔmanin ko ale ma furu, a ma deli ka furu, k'a sɔrɔ den 3 b'a bolo. A bɛ cɛlasigi da, cɛ de y'a bila ka na. Jarabi nana don Ncibilen na. Ncibilen ko ko nin ko tɛ se ka to tan. Dɔgɔmanin a seginna siɲɛ filanan na ka na ka jagominɛnw ta. A tɔ kɛra sa, ale yɛrɛ bɛ nin hali cɛ ka feerefɛn tɛ. N'a nana, a bɛ ɲɔ ni tiga san maaw bolo, u bɛ n'a feere a ma, a bɛ taa a bɛ taa ni ka segin daminɛ. O dɔgɔmanin ko nana bonya Ncibilen bolo. Ncibilen nana se musokɔrɔba ma, a ko ma furufuru. A ko naamu. A k'i denmuso dun? Aa, a ko tiɲɛ la Ncibilen, muso ɲuman de b'i bolo nin ye dɛ, denni cɛ ka ɲi kojugu, walayi n'i ye nin tɔrɔ k'a furu, i bɛ ɲɛ. E Ncibilen ko walayi nin tɛ taa ka ne to. Dɔgɔmanin nana, Ncibilen k'a ma ko dɔgɔmanin, ne b'a fɛ k'a kɛ furu de ye, i ka maaw yira n na, n bɛ taa bɔ i faso la, n bɛ maaw bila ka taa. A ko i kan'o kɛ. Ɛ, a ko mun na? A ko i ɲɛ b'a la, ne fa sara, ne ye yatimɛ de ye. Ka d'a kan ni ne ko n fa sara, ne fa sara ka ne fitinin to, ne fa wolo kɔrɔkɛ de ye, o de kelen bɛ ne fɛ, maa si tɛ ne fɛ. U ye ne di jagoya cɛ dɔ ma, n ko n t'o fɛ. U ko ko wa k'u da tɛ ne ka furuko kuma la. Nka ne kɔni, ni cɛ o cɛ kɛra ne fɛ, ni kan'a lajɛ dɛ, ne ka di n fa ye, n bɛ taa n fa nɔfɛ ka na, a bɛna furu siri an ni ɲɔgɔn cɛ yan. E aw ka kalabanci muso mankan na dɛ. Ɛ, Ncibilen k'o diyara n ye koyi. Ncibilen n'a dalen b'a muso kɛrɛfɛ, n'a y'i yɛlɛma, aa dɔgɔmanin, muso b'a fɔ ko tuma mun de kɛra? Dɔgɔmanin ye jɔn ye? E kabako. Aw ka nin muso in lajɛ, aw k'a kɛbaara lajɛ. Nafolo kama, wari kama, a bɛ ka cɛ wɛrɛ tromper ka sɔrɔ a furulen don, den 3 b'a bolo. Cɛ kun banna a ka jago ma sababu min kama, o kun de natɔ filɛ dɛ. O yɔrɔ de la, ma furufuru nana i kanto, a ko n den, a ko n'i furula Ncibilen ma, Ala ye hɛrɛ k'i ye. Du bɛ Ncibilen bolo, wari b'a bolo, fɛn bɛɛ b'a bolo, muso 2 de b'a bolo. Ncibilen ye hɔrɔn ye dɛ. A mali masa dɔgɔmanin a nisɔndiyara, a y'i sigi k'i miiri. A ko nin mana maa bila, ni Ncibilen ye maaw bila ka taa anw ka so Babuguba, ne bɛ malo. Ne dɔgɔmanin furulen don, cɛ bɛ n bolo, den bɛ n bolo. Nka ni maaw sɔmina, a bɛ kɛ mankan ye. Ɛ, i dɔn dɛ, n ka taa cɛkɔrɔba dɔ ɲini, n bɛ taa wari di cɛkɔrɔba dɔ ma, o k'i yɛrɛ kɛ n fa ye. Dugu dɔ b'u kɛrɛfɛ, u b'a fɔ dugu nin ma ko Dugara, kilo 7. Dɔgɔmanin nana Dugara kɔnɔ, a ye cɛkɔrɔba dɔ dɛsɛlen sigilen yiri kɔrɔ. A ko cɛkɔrɔba, a k'e tɔgɔ ye di? A ko ne tɔgɔ ye Maakɔrɔ, dɔw b'a fɔ ma ko Kɔrɔbalen. A ye 200 di cɛkɔrɔba ma, cɛkɔrɔba ye dugawu k'a ye. A ko cɛkɔrɔba, ne nana n jigi sɛmɛ i la Ala ni kira kama, n'i bɛ n dɛmɛ. A ko n k'i dɛmɛ cogo di? A ko ne dɔgɔmanin, fa tɛ ne fɛ, ba tɛ ne fɛ, bɛɛ bɛ ne juguya la. Ne nana deli Ala kama, cɛ de bɔra ne kɔ k'a bɛ ne furu, ne ni somaw si man di, u bɛɛ ye ne gɛn. Ne bɛ fɛ k'i kɛ n fa ye, n bɛ wari d'i ma, n bɛ 20,000 de d'i ma. Cɛkɔrɔba ja tigɛra. Ɛ, cɛkɔrɔba in bɛ bɔrɔkala de kɛ, n'a ye 200 sɔrɔ tile kɔnɔ, a bɛ nisɔndiya. N'i k'i bɛ 20,000 d'o ma, a bɛ nisɔndiya. A ko cɛkɔrɔba ɲɛ ma, an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ Bɔgɔla. N'an taara Bɔgɔla, Njibilen de bɛna ne furu. I b'a fɔ i fa de ye ne ye. I b'a fɔ ko i dɔgɔnin de ye ne fa ye, ko ne fa sara. Furunafolo min bɛ di ne fa, n b'a bɛɛ d'i ma. N yɛrɛ bɛ 20,000 d'i ma. I jɔ n faya kɔrɔ. Cɛkɔrɔba nisɔndiyara. Cɛkɔrɔba ko an ka taa sisan. Cɛkɔrɔba in ni a seginna. A natɔ ye kɔnpilɛ ɲuman 2 kala ka di cɛkɔrɔba ma. A nana cɛkɔrɔba yira mafurufula ko n ba, fɛn min ne den filɛ nin ye, ɛ ne fa de filɛ. Musokɔrɔba nisɔndiyara. Ee, a ko cɛkɔrɔba, k'e tɔgɔ ye di? A ko ne tɔgɔ ye Kɔrɔbalen. Aa, a k'i den namaralen don. I den ye hɔrɔn ye. A na o na, a bɛ ne sama fɛnw na. Wa cɛ barikama de b'a nɔfɛ, cɛ min b'a nɔfɛ ko Njibilen, hɔrɔn dan don. I den ko ko juguya kɛra ale la, k'ale bɛ taa fa nɔfɛ ka na. Ja e de den don. Ja dɔw mana jɔ wari nɔfɛ, u bɛ nkalon tigɛ. Nin ye cɛkɔrɔba si jɛ nin ko walahi a wolola ne yɛrɛ de bolo. Walahi n den don, a maralen don. E dɔgɔmani, ne ye dɔgɔmani lamɔ cogo min, Ala de b'a dɔn. Kab'a fa sara, a fa sara k'a to ne de bolo. Ne yɛrɛ de nana n bɛna a furu siri ka d'a cɛ ma. Cɛkɔrɔba nin ye nkalon caman tigɛ ka dɔgɔmani sutura. A taara fɔ Njibilen ye k'i burankɛ nana. Njibilen ni boli nana, a ye sagajigi ta ka na n'a ye ko a k'a faga a burankɛ ye. Njibilen yɛrɛ t'a dɔn ko nin cɛkɔrɔba in t'a burankɛ ye. Dɔgɔmani yɛrɛ fana tɛ cɛkɔrɔba in dɔn. Wari kama, ni maa 2 bɛɛ bɛ nkalon tigɛ la. Cɛkɔrɔba jarabira dɔgɔmani bolo wari la, dɔgɔmani fana jarabira Njibilen bolo wari la. Ni maa 3 bɛɛ bɛ nkalon kan. O don furu sirila. Njibilen furunafolo dira ko 60,000. Njibilen y'o kɔnte k'o di dɔgɔmani, y'o minɛ k'o di cɛkɔrɔba ma. Cɛkɔrɔba sigilen fo a ja tigɛra. A ko ja ni maa ma sa i ma ban koyi, ne wolola kura ye. Ne hakili t'a la n si tɔ kɔnɔ ko n bɛ hali 2,000 sɔrɔ. A ye 20,000 min fɔ, a y'o di cɛkɔrɔba ma. Dɔgɔmani furu sirila bɛɛ ɲɛna, maaw ko nin ye kabako dan ye. Ee, Njibilen ka ko ɲɛna koyi. Han, dennin yɛrɛ fa de nana ka na furu siri. Nin bɛɛ bɛ ka kɛ, dɔgɔmani cɛ kɔrɔtɔlen don ko dɔgɔmani mɛnna k'a ma na. Babugubakaw b'a la ko mun ye dɔgɔmani sɔrɔ, a bɛ dɔgɔkun 3 bɔ a ma na. Dɔgɔmani yɛrɛ furu sirila waati min na, o don ni dɔgɔmani bɔra k'i jɔ fo musow bɛ siran. Musokɔrɔba ni min bɛ yen n'a tun b'o ka so, aa, o y'a yɛrɛ tɔgɔ da ko denba ɲuman. N'a ye Njibilen ye, aa, i burankɛ de ye ne ye dɛ, Njibilen. Dɔgɔmani nana, a ko sisan, a ko n bɛ taa bɔ n fa la. Njibilen ko i jɔn k'i ni maa bila ka taa. Ko ayi, kana mɔgɔ bila ka taa, n kelen bɛ taa n bɛ na. E, u bɛ ne juguya de la koyi. Fɛn min dɛ, ne somaaw dɛ, walayi de, u ye ne juguya de, u tun bɛ fɛ ka ne faga de, Ala ma sɔn. A nana bɔ a somaaw la don min na, ani cɛ kɛlɛla. A furucɛ sariya kama ko dɔgɔmani, den 3 de b'i bolo, i den laban ni bana n'i kɔ yan, don o don an b'i ka kuma la, mun bɔnɛ bin n'i kan. E, a k'aw kana jɔrɔ ne la sa, walayi e Zeyina sugu de tun ma diya. Ɔ, ne taara Zeyina, ne y'a sɔrɔ tiga ka ca, ɲɔ ka ca, ɔ n tɛ se ka na ten, ɔhɔn, o de y'a kɛ, walayi ne tɛ foyi tɛ n na, aw kana jɔrɔ. Lɔgɔkun kelen dafara, a ko k'a bɛ taa. Cɛ ko ko ayi, k'i tɛ taa. Dɔgɔmanin y'i da tile 2, a tɛ dumuni kɛ, a tɛ ji min, k'ale bɛna sa. E, cɛ ko mun kɛra? E Ala, a ko ne bɛ sa. E ko ko ne tɛ taa n ka jagokɛyɔrɔ, wali juru bɛ ne la, ne ye wali wari minɛ ka na, n ko n bɛ sanni kɛ. A ye nkalon caman tigɛ. Cɛ sɔnna a ka taa. Yann'a ka taa, Njibilen kɔrɔtɔlen don. O ko dɔgɔmanin ta ye jumɛn ye? Han, i k'i bɛ taa b'i fa la, dɔgɔkun kelen filanan bɛ dafa, i bɛ tɛ na, lɛtiri tɛ na. Tile 2 in na, ne bɛ taa dɔgɔmanin bara, n bɛ taa muso nɔfɛ. Njibilen ko don min na k'ale bɛ wuli ka taa muso nɔfɛ, o don kelen pe bɛɛ lajɛlen na, dɔgɔmanin nana. Njibilen dimina, a ko dɔgɔmanin, jago in ka dabila, fɛn bɛɛ bɛ ne bolo. I bɛ taa ka taa k'i bɛ taa b'i fa n'i ba la bi, ko m'i ta fa b'i ni ka wuli ne la. Dɔgɔmanin yɛrɛ la, ka n'o kɛ taa, e yɛrɛ b'a dɔn dɛ, ne somɔgɔw malola ɲɛ de koyi. Kabini ne taara, u y'a dɔn ko ne furula cɛ ɲɛnama ma dɛ, fa kɛra komi a ka du la, ka sɔrɔ u tɛ ne fɛ, nka a bɛɛ ye ne kanu bi. Walayi, ne ko n ko ne ta kɔni banna, mɛ kɛni ne tɛ k'u fɛ tugun dɛ. Jaa, dɔgɔmanin kɔnɔma don. A ko o yɔrɔ la, a ko Ntibilen, a ko naamu. A ko na k'i dala fɛte fɛn min, ne kɔnɔma don, n ye den, n ye kɔnɔma don. Aa, Ntibilen nisɔndiyara. A ko dɔgɔmani, a ko naamu. A ko e ko k'e ma furu, k'e ma deli ka furu. Dɔgɔmani ko ne farikolo lajɛ kɛ, han, ne delila ka den sɔrɔ wa? N lajɛ kɛ. Ala tun ye farikolo ɲuman de di dɔgɔmani ma. Den 3 tun b'a bolo, nka a si ma bi, a farikolo ma tiɲɛ. N'i y'a ye n'a ma f'i ye k'a wolola, i t'a dɔn. Aa, Ntibilen ka jarabi juguyara. Ntibilenmuso k'i sigi f'a b'i kunkolo da dɔgɔmani kɔnɔbara kan. Ha Ala, ne tulo bɛ den mankan na sa. E nin ye denkɛ ɲumanba ye sa. Dɔgɔmani dɔgɔkun 2 dafara, a ko bɔ Ntibilen, layidu dɔ tun bɛ n bolo, i jɔ n ka taa bɔ n faso la, n ko n bɛna saraka dɔ bɔ n fa su ye. Ntibilen ko ze na an ka taa ɲɔgɔn fɛ. A ko walahi ne tɛ taa, ne ye n kali de, n ko ne cɛ t'a sen jɔ du kɔnɔ, faden juguw ye juguya min kɛ ne la. A ye Ntibilen nɛgɛ, a seginna ka na a cɛla la tuguni. A nana waati min na, cɛ k'a ma, a ko walahi ne t'i ka jago in na tugun. A ye kasira, a ko cɛ ma, cɛ k'a kɛ Ala kama, a k'ale to a k'a ka jago kɛ, o bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ. A tora cɛ bara fo tile 15. Cɛ nana dɔn a kɔnɔma don. A furu cɛ k'a ma ko ja dɔgɔmani, e kɔnɔma don? A ko awɔ. A ko dɔgɔmani, a ko e b'a dɔn baasi man ɲi e ma? A ko foyi tɛ nin na. Ɔ, cɛ yɛrɛ sigilen don k'a den makɔnɔ k'a muso kɔnɔma don. Cɛ 2 min sigilen bɛ ka kɔnɔma kelen kɔnɔ. Ntibilen hakili la ale muso kɔnɔma don. O kɔmasera ka sagaw yɛrɛ san k'a fɔ maaw ye ko ni nin den wolola, n bɛ fɛn bɛɛ k'a denw nin na. Muso cɛ yɛrɛ fana sigilen don ko ni Ala y'a ɲuman jigin nin na, n'a kɛra cɛ ye, n b'a tɔgɔ da n mɔkɛ la, n'a kɛra muso ye, n b'a tɔgɔ da n mɔmuso la. Cɛ 2 bɛɛ sigilen bɛ ka kɔnɔ kelen kɔnɔ. E mari masa, o tɛmɛnen, Ntibilen muso nin bɛ taa ni ka segin na ni cɛ 2 ni ɲɔgɔn cɛ. Nin si t'a dɔn k'a fɔ k'a furulen don. I ko Ala ka ko, Ala y'a kɛ don dɔ a nana bana, kɔnɔmaya bana y'a minɛ. Kalo 2, a bɛ kalo dafa, a ma na. Cɛ yɛrɛ ko ko ne bɛ wuli ka taa de. Cɛ wulila don min na k'a bɛ na, aa, a kɛra baara ye. Ala y'i to a ka masaya la, a dɔnbaga dɔ bɛ yen, o ko e, o ko dɔgɔmani, a ko naamu. A ko ne n'i cɛ ye ɲɔgɔn ye ko a bɛ n'i nɔfɛ, i cɛ b'i ɲininkali la, fa b'i ne ka don a la. A ko ne cɛ bɛ na? A ko unhun. A siranna. N'i bɛna bɔgɔ la, i bɛ tɛmɛ kɔ dɔ de la, i bɛ kuru dɔ tigɛ. A taara binkannikɛlaw nɔfɛ ka cɛ tamasere f'u ye ko cɛ dɔ bɛ yen, n'a ko k'a bɛ ba tigɛ, u ka cɛ in faga. A ye wari di mɔgɔw ma k'u k'a cɛ natɔ faga. O don, adamaden dɔw bɛ yen, u bɛ marasini de bɔ, finman ka ɲi jɛman ma, u bɛ bin maaw kan. A ye cɛ tamasere bɛɛ f'u ye k'a tɔgɔ ye ko Saliya. Olu fana y'u sigi. Cɛ kurun tigɛtɔ, u ye cɛ ɲininka kurun tigɛlen, k'e tɔgɔ ye di? A ko Saliya. O cɛ 2 ko ɔhɔn, dɔgɔmani cɛ tɛ ye? A ko ko ɔhɔn. Ɔ, anw mago bɛ e la. Dɔgɔmani ko k'i ka na. A tugura o cɛ 2 nɔfɛ. Dɔgɔmani cɛ, u taara te fo yɔrɔ dɔ la, olu girinna ka bɔ cɛ kɔfɛ k'u bolo ja kan na ten ka cɛ siri k'a ci fo k'a dalen k'u hakili la k'a sara yɛrɛ. U ye cɛ in fililen to. O don, dɔ de tɛmɛtɔ fali wotoro la, o ye cɛ ŋunakan mɛn. O ye cɛ ta k'a bila fali wotoro kɔnɔ ka na n'a ye. Ko jɔn ka mɔgɔ ye nin ye? Dɔ ko k'a ye kurun tigɛ, k'a bɛ bɔ Babuguba de. U ye Babugubakaw wele ka segin ni Saliya ye. Saliya ka maaw bɛ kasi, a bɛ saya ni balo cɛ. Dɔ ko k'a kun bɛ ka taa muso de nɔfɛ, ko binkannikɛlaw binna kan. Aa, o bɛ kɛ waati min, o cɛ 2 u nana se dɔgɔmani ma ko dɔgɔmani, i ye cɛ min fɔ dɛ, a ye kurun tigɛ, an y'a nɛgɛ k'a ka na, a nana, n k'an bɛna taa n'a ye e bara dɛ, an y'a siri k'a ci k'a faga yɛrɛ de. Aa, o don dɔgɔmani tɔla k'i labɛn, a ka a Saliya ma, a ko a furucɛ yɛrɛ ma sisan ye, a ko n Jibilen, a ko n bɛna taa bɔ n faso la, a fɔra n ɲɛna ko n balimakɛ banna. A k'i balimakɛ banna? Ko unhun. A ko e ni ne tɛ taa ko n Jibilen dɛ, e k'an ka yɔrɔ to yen bani, ni ne somɔgɔw malola dɛ, f'u kana yafa deli e ni ne fɛ yan. N Jibilen ye wari d'a ma k'a bila ka na. Dɔgɔmani nana a faso la, a hakili la k'a bɛna sɔrɔ a cɛ sara. A nana sɔrɔ a cɛ tigilen bɛ. A fari fan bɛɛ bandi di, a bɛ saya ni balo cɛ. A kasira k'i bin duguma. A ko mun binna ne cɛ kan? Cɛ k'a ma, a ko ne tun bɛ ka t'i nɔfɛ, binkannikɛlaw binna n kan. Ɛ, a ko ne k'i ka sabali, i kana taa, ne bɛ na. Walayi, n ka sugu de tun ma diya, et puis bana de tun ye n minɛ, o de y'a to n ma na. Han ala, a y'a yɛrɛ lakasi. Dɔgɔmanin donna so kɔnɔ, a dimina. A ko ne ye wari di ninnu ma k'u ka n cɛ faga, u ma se k'a faga. Han, ne hakili la n k'a sara de. Han, ne hakili la n bɛna jama de sɔrɔ du kɔnɔ. Aa, nin ma diya n ye. Nin bɛɛ lajɛlen na, a cɛ ma sɔmi ko dɔgɔmanin kɛlen bɛ ka t'i furu siri cɛ wɛrɛ ma. Nin bɛɛ lajɛlen fana la, cɛkura fana ma sɔmi ko dɔgɔmanin ye furumuso ye, o m'o dɔn. A ye dɔgɔkun 2 de k'a cɛ kɛrɛfɛ. Aa, o don tile ma, Ncibilen ko ko nin ko tɛ to tan, ko dɔgɔmanin sɔnna, dɔgɔmanin ma sɔn, ale bɛ taa faso lajɛ. O don dɔgɔmanin kɔnɔbara bɛ ka bonya. Tuma dɔ la, a furucɛ b'i kun da kɔnɔbara kan. Aa ala, dɔgɔmanin nin ye den ɲuman ye koyi, ala ka nin kɛ cɛ ye, nka tɔgɔ da mɔkɛ la. N'a bɛ cɛ dɔ in kɔrɔ, o b'i kun da a kɔnɔbara kan. Walahi dɛ, ni nin kɛra cɛ, n b'a tɔgɔ da komandan na koyi, n terikɛ. A bɛ ka kɔnɔbara yira cɛ 2 bɛɛ la. Cɛ 2 bɛɛ sigilen don ka kɔnɔbara kelen kɔnɔ. Jɔn ta ye den ye? Jɔn bɛ wulu fa dɔn? Nin dɔgɔmanin, waati min na a y'i labɛn k'ale bɛ taa jagokɛyɔrɔ la, cɛ ko ko jago tɛ kɛ tuguni, ne tun bɛna sa e nɔfɛ. Aa, dɔgɔmanin ye kasi dɔ daminɛ, a ye bana daminɛ, a tɛ dumuni kɛ, a bɛ to k'i yɛrɛ la bi. Ko mun kɛra? A ko nin bana dɔ y'ale minɛ k'ale to dugu in na. Cɛkɔrɔba dɔ bɛ, o de bɛ to ka fura d'ale ma. N'o cɛkɔrɔba in tɛ, ni fura o fura d'ale ma, a ka bana bɛ juguya. N'u ye fura min kɛ ka dɔgɔmanin kɔ, a b'i yɛrɛ bɔ k'i bin. Bɛɛ siran n'a ka fura ko ɲa. A ko ko walayi, ko bana in de y'ale minɛ k'ale to bɔgɔ la. Cɛkɔrɔba dɔ bɛ, o de bɛ fura d'ale ma, n'ale y'o ka fura ko dɔrɔn, ale bɛ kɛnɛya. E ala, a k'a cɛ ma, n cɛ saliya ɲɛma, ala kama, kira kama, i jɔ n ka taa, n ka taa cɛkɔrɔba bara n bɛ na. Aa, saliya dabali banna, bɛɛ dabali banna dɔgɔmanin ka jagoko in na. Ee kabako! Dɔgɔmanin a bɔra yen waati min na ka na bɔgɔla, o y'a sɔrɔ a kɔnɔbara giriyara. Nka cɛkɔrɔba min bɛ yen ko kɔrɔbalen, kab'o ye wari in de minɛ ka taa, jaa cɛkɔrɔba ma lafiya. Cɛkɔrɔba min nana nkalon tigɛ ko ale de ye dɔgɔmanin fa ye, cɛkɔrɔba ɲɛ fiyenna. Cɛkɔrɔba ɲɛ fiyennen, kunkolodimi jugu dɔ ye cɛkɔrɔba minɛ. A bɛ to ka kulekan dɔ de mɛn a tulo kɔnɔ su fɛ n'a y'i da. Cɛkɔrɔba ja tigɛra, a ɲɛ fiyennen. A ye wariba min sɔrɔ dɔgɔmanin nɔfɛ, wari in bɛɛ de tagara cɛkɔrɔba ka furakɛli la a ɲɛ ma yɛrɛ. Cɛkɔrɔba b'i ne ka segin a ka bɔrɔ kala la. Wari ma hɛrɛ foyi lase cɛkɔrɔba nin ma. Cɛkɔrɔba dɛsɛbaatɔ, a taara se karamɔgɔkɛ dɔ de ma, Alihamudu. A ko alihamudu, nin bɔnɛ ma nin ɲɔgɔn ye kabi ala ka na ma hɛrɛ ye ɲɛ la. Ala ye hɛrɛni min d'u ma, dennin dɔ nana k'a fa ye n ye ko n ka taa furu siri a ni cɛ dɔ cɛ. N kɔni taara ka furu siri, u ye wari min d'u ma, a bɛ 100 000 bɔ. Ne nisɔndiyara. Kabi n ye wari in sɔrɔ n tɛgɛ la, n ma hɛrɛ sɔrɔ. Ne ɲɛ fila fiyenna, ne tulo gerenna, ne bɛ kulekan de mɛn n tulo kɔnɔ su fɛ. Ee kabako! Alihamudu yɛlɛla. A k'i taara don muso min ka seereya kɔrɔ, muso furulen de i taara furu de siri, furu ka o ye kelen ye. I ye seere jugu de kɛ, i tɛ dennin in fa dɔn, i t'a ba dɔn, i ye haramu de minɛ. Ala de y'i waaju dɛ. A ko wa i bɛ don jahanama koyi, ala tɛ foyi d'i ma, hali i tɛ si sɔrɔ. Pour que nin ko ka ban, i ye cɛ dɔ de tɔɲɔ, i ye dɔ de muso minɛ k'a furu siri ka di cɛ dɔ ma, f'i ka taa yafa deli o cɛ fɛ, n'o tɛ kulekan in tɛ b'i tulo kɔnɔ. Ɛɛ, cɛkɔrɔba ko a y'a ka dugu fɔ n ye o. A k'a bɛ bɔ yɔrɔ min na, n b'a dɔn, n'o ye Babuguba ye, n bɛ taa yen. Aa, o bɛ kɛ waati min na, jaa dɔgɔmanin fana tagali min kɛra a cɛ dɔ in bara, Njibilen ko ko dɔgɔmanin tɛ taa yɔrɔ la tuguni. Muso mago bɛ se fɛn fɛn ma, Njibilen y'a bɛɛ ɲini. Wari b'a ko a tɛ ban, sanu b'a ko a tɛ ban. Ee, waritigi de fili kɔrɔ. Dɔgɔmanin a ka nafolo ko fɛn bɛɛ b'a bolo. Njibilen muso bɛ keleya. Ala y'i to a ka masaya la fo dɔgɔmanin nana jigin. Dɔgɔmanin jiginnen, Ntibilen nisɔndiyara. O dun y'a sɔrɔ a cɛ fana ko ko ne muso kɔnɔma falen don, i jɔ n ka taa muso nɔfɛ ka na. Mɔgɔ min t'a ma, i b'a sɔrɔ a jiginna, n bɛ taa nɔfɛ ka na an ka denkundi kɛ. Sagajigi kelen bɛ du kɔnɔ, cɛ yɛrɛ y'o siri. A ko dɔgɔmanin ka denkundi, an bɛ nin saga in de faga. Cɛ y'i labɛn k'ale bɛ n'a muso nɔfɛ. Cɛ m'i sara mɔgɔ wɛrɛ la koyi, a ye mobili ta ka na, maa si ma sɔmi. Cɛ natɔ, a ye a den fitinin minɛ, n'o ye dɔgɔmanin yɛrɛ fatɔ ma, a y'o bolo minɛ ka na n'a ye. A y'o bolo minɛ ka na n'a ye waati min dugu kɔnɔ, n'a ye mɔgɔ min ɲininka ko dɔgɔmanin, ko n bɛ muso de ɲinina dɔgɔmanin, o b'a fɔ ko ayi, k'anw bɛ dɔgɔmanin kelen de dɔn, o ye an ka waritigiba in ka kɔɲɔmuso de ye, o yɛrɛ jiginna tile 2 in na. A b'a fɔ ko ɔhɔn, k'ale yɛrɛ muso jiginna. Olu b'a fɔ ko ayi, ko cɛkɔrɔba, k'e filila koyi, e filila saliya, anw kan bɛ min ma dɛ, ee o ye muso ɲumanba de ye, o t'e muso ye. Dɔw ko ko non, an bɛ muso min kɔni dɔn, a jatigimuso dɔ tun bɛ yan, tigafeerela tun don, ani ɲɔ ni kaba, a tun bɛ jigin ma furufuru kan. Saliya nana se ma furufuru ma, a ye foli kɛ. Ma furufuru y'a laminɛ, a ko k'e de ye ne muso jatigimuso ye. A ko ne muso, i muso? A ko ne t'o dɔn dɛ. A k'i bɛ ne muso dɔn kɛ. A ko dennin dɔ tun tɛ jigin e bara yan ko dɔgɔmanin. A ko ɔɔ, dɔgɔmanin, e ala, Ntibilen ka kɔɲɔmuso tɛ wa? N den don. A ko ayi dɛ, a k'i filila. A ko ne kan bɛ min ma, o den de filɛ ne kɔrɔ. Ɛ, ma furufuru ko k'o tɛ, ne bɛ min dɔn, den t'o bolo, o ma deli ka furu. Ee, a ko a delila ka furu koyi. Ma furufuru ko ayi, a denni jɛmannin cɛɲumannin tɛ? A k'o yɛrɛ don. A k'a den de filɛ. Ɛɛ, mabilen ko ayi. Ɛɛ, ma furufuru ko tiɲɛ tɛ dɛ, a ma furu, ne kan bɛ min ma, o furulen bɛ, o yɛrɛ jiginna, o ka denkundi yɛrɛ ye bi ye. Aa, ma furufuru ye cɛ in kɛ ko saliya filila, k'o kan bɛ muso min ma, k'o ni min tun b'ale bara, k'o tɛ kelen ye, ka sɔrɔ a bɛɛ ye muso kelen ye. O don dɔgɔmanin ye fini don min ɲɔgɔn tɛ maa bolo, a tulola buguli bɛɛ sanu sanu b'a bolo fan bɛɛ la, nafolo b'a bolo. N'a y'i da so kɔnɔ k'i miiri, a wari ka di sa, e Ntibilen ka furu ka di. Ɛ, nka mɔgɔ fagala ninnu, n'u kun sera ka ne cɛ fa, n tun bɛ lafiya. Ɛ, nka ni muso kɔnɔ fɛrɛ banna, i sa kuma sera. O don jama kɛlen bɛ ka fan bɛɛ fa. Ntibilen ale kɔni kɔntannen don, n ka denkundi ye bi ye. Ntibilen ye sagajigi 4 de faga, commandant invitera, dugu maaba bɛɛ nana. O don n'i ɲɛ dara dɔgɔmanin kan, i b'a kanu n'i yɛrɛ kun de ye. Muso tɔw jiginnen bɛ. Ntibilen a nisɔndiyalen n'a parilen bɛ. O don saliya, n'a ye mɔgɔ min ɲininka, o tigi b'a fɔ ko a k'aw t'a kalama. A tulo bɛ fɔlikan de la, a nana fɔlikɛyɔrɔ, a ɲɛ bɛ jeliw la, o b'a la ka dɔgɔmanin fasa da. Ɛ, a ko dɔgɔmanin fasa, a n'a den y'i jɔ jama la, u ni denyɛrɛnin bɔra jama la. O kɔfɛ kɔɲɔmuso yɛrɛ bɔra, n'o ye jibatɔ ye. Dɔgɔmanin bɔra k'i jɔ i ko jinɛmuso, a cɛ ka ɲi fo a bɛ biri, farikolo bɛ manamana la, fo commandant yɛrɛ bɛ to k'a terikɛ tɛgɛ gosi ko n ka cɛ, aa cɛ, i ka nin muso ɲuman ko in, i ye nin bɔ yɔrɔ min na, i t'a yira n na, n ka taa dɔ furu ye wa? Ntibilen yɛlɛla, haha, nin ye muso ɲuman da ɲɛ sa. Ɛ, dɔgɔmanin ye muso ɲuman ye i ko ala ka ko. Saliya ɲɛ da dɔgɔmanin kan, saliya jatigɛra ko nin ye ne furumuso de ye. Taa dɔgɔmanin jiginna, saliya nisɔndiyara. Saliya y'i tilen ka tagama jama la ka na muso de ma. Ɛ, maaw ko ko nin cɛ in dun bɛ ka don musow ka fɔlikɛyɔrɔ mun na, a bɛ ka taa dɔgɔmanin kɛrɛfɛ. Musow sigilen bɛ ka dɔgɔmanin na kori, i bɛ diɲɛ masiri fɛn fɛn dɔn, a bɛɛ b'a la. Muso masa sigilen fili kɔrɔ. Saliya nan'i da ko dɔgɔmanin, a nisɔndiyara. Dɔgɔmanin y'a kunkɔrɔta ka saliya la, a ja tigɛra balaw, a y'i ɲɛmunu tigɛ saliya la, a ma kuma saliya fɛ. E, saliya dabali banna. Ɛ, a ko dɔgɔmanin, ne kan tɛ ma hali sɛgɛ. A ko dɔgɔmanin, ne saliya don koyi. Ɛ, dɔ ko ɛ, dɔgɔmanin, nin fatɔkɛ in bɛ ka kuma e de fɛ yan, e bɛ nin cɛ in dɔn? A dɔgɔmanin y'i kɔfilɛ, a ko ne tɛ nin dɔn, ne ma deli ka nin cɛ in yɛrɛ ye ɲɛ la. Ee, saliya dabali banna. A ko dɔgɔmanin, fa donn'i la wa? I cɛ de ye ne ye, mun dɔ kɛra? Ɛ, maaw tora ka kuma ko mun de kuma bɛ yen. A ma ɲɛ fo dɔ nana ɲininkali kɛ ko cɛ, k'e jɔlen bɛ mun na yan? A ko ko ne nana muso de nɔfɛ dɛ, dɔgɔmanin. A y'a bolo si dɔgɔmanin na. O O tigi yɛlɛla ka yɛlɛ ka yɛlɛ f'o binna. Ko n bɛ cɛ, ko ni fa donnen t'e la. U ko ɛ Ncibilen, ko naamu, ko a ko fa donna cɛw la i muso nɔfɛ dɛ. Ɛ, i ma nin fatɔkɛ in jarabilen y'i muso la ka n'i jɔ jama la k'ale muso. Aa, dɔgɔmanin ko in, ni min muso ko ni jala ye, a ka di cɛ bɛɛ ye dɛ. Ɛ, k'a sɔrɔ a muso don koyi. Ncibilen nan'i jɔ ko mun kɛra? Saliya ko Ncibilen ma, ko nin ye ne furumuso de ye. Ncibilen y'i dan k'a kɛ Saliya ɲɛkɔrɔ wɔbɔ. Saliya y'i kɛrɛfɛ, a ye Ncibilen lajɛ, a k'a barika. I bɛ n bugɔ muso nɔfɛ. Dɔgɔmanin sinna k'i jɔlen to ka sabara tigɛlen bɔ ka n'i daji tu cɛ nka ko tu. Fatɔden, ne mago jumɛn bɛ e la? Ne t'i dɔn, ne ma deli k'i ye. Mun b'i muso kɛ ne ye? Han, ni n fatɔkɛ in nɔrɔlen bɛ ne la cogo min, Ala de b'a dɔn. A y'i ba furucɛ la kɛnɛ kan. A y'a furucɛ lebu kɛnɛ kan, n balimaw. A cɛ jɔlen kasira f'a ɲɛji jiginna a ka fini kan. A ko dɔgɔmanin, e sɔnna ka nin kɛ ne la? Ee dɔgɔmanin, ne ye mun k'i la dɔgɔmanin? A ko tu, a ye taa ni nin ye ka bɔ ɲɛkɔrɔ, fatɔden. Kabi Ala ka nama nin cɛ in ye, nin ye fatɔ de ye. Cɛw yɛrɛ de bɛ ne ka bin ne kan. Walayi, n tɛ cɛ dɔn, n t'a bɔyɔrɔ dɔn. N bɛ bɔ min ko e furumuso ye ne ye, mun b'a yira k'e muso ye ne ye? N ma deli k'i ye ni bi yɛrɛ tɛ. A ye nin de k'a furucɛ la jama la. Cɛ dabali banna. Saliya y'i sigi duguma, a y'a kun minɛ. A ko ne woloba ye nin fɔ. Ne wolofa ye nin fɔ koyi. Dɔgɔmanin, i ni ce. Maaw ko dɔgɔmanin, cɛ ko mun y'a yira k'e muso don? A ko papiye mariage b'an cɛ, o tɛ n bolo yan. A ko kabi Ala kan dan tɛ ni cɛ in dɔn. Dɔgɔmanin ye kari de fiyɛ ka sabara sen kelen kɛ k'a cɛ bɔ jama la. Maaw ye cɛ gɛn i ko fatɔ. Commandant ko non non non, a y'aw jɔ. N'i cɛ dɔn, mun b'a yira k'i cɛ don? Mun b'a yira k'i muso yɛrɛ don sa? I tɛ nin dɔn, e ye fatɔ de ye. N b'i don kaso la dɛ. Cɛ ko k'a ma s'o la. A ko ne ni n den fitinin nana, a jɔlen filɛ kɛrɛfɛ, o y'a ka lagare ye. A ye den laban min sɔrɔ ne, o de filɛ. N m'a fɔ a kɔnɔma don min na, mɛ a ye den laban min sɔrɔ ne, o filɛ nin ye. A y'a den wele ko fatɔma na yan. Den fitinin nana k'i ba bɛ min? Den y'i kunkɔrɔta k'a ba lajɛ. Den sinna ka boli. Ma ma, dɔgɔmanin k'a bɛ boli ka na. Ala, a bolila ka na k'a bɛ n'i bin dɔgɔmanin kan. Dɔgɔmanin y'a kɛ den tulo kɔrɔ wabaw fo k'a bin duguma. A ko fatɔ den bilalen, n t'i dɔn, n t'i bɔrɔ dɔn, mun b'i ba kɛ n ye? Den nin sinna ka kasi. A ko ma ma, den de don koyi. Ma, fɛn min ɲɛnafin bɛ ne la, ma ma, e bɛ ne bugɔ. A nana k'a b'a ba minɛ, dɔgɔmanin b'i cɛ ka bɔ a kɔrɔ. A ye ba wolo den na jama la k'a den cɛ a bara kɔrɔ fo k'a bin. Den fitinin san 4, a ye nin de k'a la. Den y'i sigi bɔgɔ la ka kasi. A ɲɛ b'a ba la, a ba kanu b'a la, a tɛ se ka kɛra a ba la. Ba y'i ba den na kɛnɛ kan, a y'i ba furucɛ la kɛnɛ kan. Commandant ko k'i m'a ye ko ninnu ye fatɔw de ye koyi. Nin cɛ in ye fatɔ ye, a den ye fatɔ ye. U bɛ t'u nɔrɔ muso la ko ale ba. Mun b'i ba kɛ nin ye? Mun b'i muso kɛ nin ye? Commandant ko gardiw ma, a ye nin minɛ, a ka taa bila kaso la dɛ. Nin ye binkannikɛla de ye. Dɔgɔmanin y'i ba wolo den na kɛnɛ kan. Den kasira, u bɛ ka den sama ka taa n'a ye. A bɛ k'a fɔ ma, e ma, ma Ala, ma, i ɲɛnafin bɛ n na. A bɛ ka kasi n'a ba ye. Dɔgɔmanin f'a b'a ɲin ɲimi. A y'i ba den na kɛnɛ kan, a y'i ba furucɛ la kɛnɛ kan. Diɲɛ fili kɔrɔ ko e diɲɛ kanu. Jaa nin bɛ muso caman dɔn jahanama. E nafolo bɛ maa caman dɔn jahanama. O bɛ kɛ don min na, i ko Ala ka ko, u taara cɛ bila kaso la. Den fitinin taar'i sigi a fa kɛrɛfɛ kaso kɔnɔ. Dɔgɔmanin donna so kɔnɔ k'i sigi. Maaw ko nin ye kabako dan ye. Han, ne muso ɲumanba in, Ala ni dɔgɔmanin ka ɲi dɛ. Fatɔw de bɛ jarabila a la. E cɛ bɔra ka na, hali maa ti cɛ bɔyɔrɔ dɔn k'ale muso de ye Ncibilen muso ye, k'a sɔrɔ cɛ in muso de don. Ala ko tiɲɛ, a muso de don. Den 3 b'u cɛ. Ncibilen nan'i jɔ dɔgɔmanin na. A ko dɔgɔmanin, a ko ne ma nin faamu dɛ. A k'e bɛ nin cɛ in dɔn? A ko walayi, n ti cɛ in dɔn, n ma deli k'a ye ni bi tɛ. A k'e ma deli k'a? Ko ayi. A ko den in don. A ko nin fatɔ den, n bɛ nin bɔ min? E yɛrɛ ɲɛ bɛ ne la, ne delila ka den wolo wa? Ko nin ne den fɔlɔ de ye n sen kan. A ye nkalon tigɛ ka sɔrɔ a den 4nan fila sen kan wari kama. O don tilema bɛɛ dabali banna, dugu bɛɛ fara nin kuma la. Cɛkɔrɔba min bɛ yen n'a tɔgɔ ye ko Kɔrɔbalen, o fana nana ka na se fo Babuguba. A ye ɲininkali kɛ fo ka se Saliya ka du kɔnɔ. A ye Saliya ka du ɲininkali kɛ waati min na, u y'a yira a la. A ko dɔgɔmanin ka so bɛ mun? U y'a yira a la. Cɛkɔrɔba nan'i sigi, a bɛ kasi. Saliya dɔgɔkɛ dɔ bɛ yen, u b'a fɔ o ma ko Jongo. Jɔnko nana, a ko cɛkɔrɔba bɛ kasi mun na? A ko n nalen bɛ Saliya nɔfɛ, n bɛna yafa deli. U ko Saliya taara a furumuso nɔfɛ koyi. Cɛkɔrɔba ko wa ni aw ma kunnadiya, i b'a sɔrɔ Saliya sara dɛ. Ko mun kɛra? Cɛkɔrɔba kasira. A ko yan tɛ dɔgɔmaninw ka so? A ko un. A ko dɔgɔmanin fa bɛ min? U y'o yira a la. A ko dɔgɔmanin ba bɛ mun? U y'o yira a la. A k'o tɛ tiɲɛ. A ko dɔgɔmanin taara ne tɔrɔ an ka dugu la k'ale fa sara, a ba sara. Maaw ko kabako. Dɔgɔmanin fa bɛ balo la, a ba bɛ balo la. Cɛkɔrɔba ko n'aw bɛ ne nakun dɔn, n bɛna nakun fɔ aw ye dɛ. A ko dɔgɔmanin bɛ taa jago la dugu min na, ani cɛ dɔ de kɛra ɲɔgɔn fɛ. A ko cɛ in ka d'a ye. A ko k'ale fa sara, a ba sara, bɛɛ juguya k'ale la f'ale fa kɔrɔkɛ. A nana wari di ne ma ko ne ka taa n k'a yɛrɛ fa ye ka nkalon tigɛ ne ye. Ne fana taara a fɔ n ko n den don, n y'a wolo, a ladabulen don. Ne ye dɔgɔmanin ka furu siri ani cɛ wɛrɛ cɛ. Ne ye 100 000 de sɔrɔ, nka kabi wari dira ne ma don min, ne ma hɛrɛ ye ɲɛ la abada. Ne ɲɛ fila finna, kulekan de bɛ bɔ ne tulo kɔnɔ don o don. Ni ne ye n da, ne ja bɛ tigɛ. Ne ka wari bɛɛ taara n furakɛli la, wari banna pewu. Wari banna ne bolo don min pewu, ne ɲɛ yɛlɛla o don. Karamɔgɔkɛ dɔ ko ne ma ko n ye furu siri furu kan, ko dɔgɔmanin furulen don, ko ne ye cɛ dɔ de dusu kasi ka n kɛ n denmuso fa ye. Ne nana yafa deli Saliya de fɛ. Bɛɛ dabali banna. Maaw ko wa ni ne tun ye tiɲɛ ye dɛ. Dɔgɔmanin na o na, a bɛ kɛlɛ wuli k'ale bɛ taa. Dɔgɔmanin ma sɔn ka to yan abada. Anw dabali banna dɔgɔmanin na. Dɔgɔkɛ jɔn ko ko nin ka nɔgɔn. U b'o la, cɛ dɔ sinna ka na kɛ ko a ye wuli an ka jɔ dɛ. Ka d'a kan dɔgɔmanin a y'i ba cɛla kɛnɛ kan, Saliya bɛ kaso kɔnɔ. Jɔn ko ne cɛ kaso, ko ne kɔrɔkɛ kaso, k'o tɛ se ka kɛ. Jɔn ko tun ye donso fariman ye. A y'a ka marifa ta ka d'a kan na. A ko cɛkɔrɔba ma, an ka taa. U donna mobili kɔnɔ ka ba ta. U nana tɛ bada la, u ye ba tigɛ kurun na. U ye ba tigɛ kurun na wagati min na, u y'u kun da bugula kan. U taara kɛ bɔgɔ la waati min na, u ye foli kɛ ka taa sɔrɔ commandant sigilen don, jama sigilen don. Aa, kabako bɛna wuli. Ba tigɛ waati min na ka taa se bɔgɔ la, o taara sɔrɔ jama dafalen bɛ. Kuma in bɛ dugu fan bɛɛ ko cɛ dɔ bɔra fan dɔ ka na k'ale muso de ye dɔgɔmanin ye. Ko Ncibilen maloyara. Dɔgɔmanin nan'i kanto a yɛrɛ kɔnɔ, a ko ni n ma fɛɛrɛ kɛ ka nin cɛ in faga, n bɛna lebu dɛ. Dɔgɔmanin ye dumuni de dilan, suran tɛrɛ faga ani dodo min bɛ ji la k'o fiye bɔ k'a kɛ dumuni na k'a di mɔgɔ ma, ko ka taa di garidikɛ ma, ko k'a di kasoladen maa 2 ma. Ko fatɔkɛ min nana ko a muso y'ale ye, ko ka dumuni d'a ma k'a k'a dun. Ko nka ko garidikɛ kana nɛnɛ dɛ, ko k'a di den ni a fa ma. Muso karila, a bɛna a furucɛ n'a den fɔlɔ faga diɲɛ ye, a bɛn'u faga nafolo kama. Garidikɛ ci nana se garidikɛ ma, dumuni b'a bolo, ko nin dumuni di kasoladen in ma, fatɔkɛ min bɛ kaso la a n'a den, u ka dumuni. Ko dɔn ye dumuni di ka na, dɔ y'i da su, aa, ko dɔgɔmanin de ye dumuni di. Aa, cɛ dabali banna. Saliya k'a yɛrɛ kɔnɔ, mɔgɔ min sera ka nin bɛɛ kɛ ne la, n'o ye dumuni di ne ma, e ko a tɛna sɔn ka ne faga, ne tɛ se ka dumuni in kɛ. Garidikɛ in fana ye silamɛ, a y'i sigi k'i miiri, a ko a ko n ka cɛ, a k'e ni Alahu taala n'a kira cɛla la, e muso de ye dɔgɔmanin ye? A ko walahi ne muso don, den 3 de b'an cɛ. A ye denw bɛɛ tɔgɔ fɔ, dɔgɔmanin nacogo a y'o fɔ. Garidikɛ ko walahi ne dar'i ka kuma in na. Nka n k'a di Ala ma, commandant de y'anw ka ɲɛmɔgɔ ye, a ko k'an k'a kɛ tan, se t'an ye. A ko garidikɛ ma, garidikɛ, dumuni min nalen filɛ di ne ma, muso min ye nin kɛ ne la, ne ma da la n'a tɛ fɛ ka ne faga, ne tɛ se ka dumuni in dun dɛ. A ko jakumanin dɔ filɛ nin ye, an k'a di jakumaw ma tan. Jakuma belebele bɛɛ tun bɛ yen. U ye dumuni in sigi, jakuma nan'i da don dumuni na yɔrɔ min na, jakuma bɔra ka bin. Jakuma kunkolo fununa de, jelisu de bɔra jakuma da kɔnɔ, jakuma sara. A k'i ɲɛ bɛ nin na garidikɛ, ni ne tun ye nin dun, n bɛ sa de. Walahi ne furumuso don. Nka barika Ala ye, a den de fili kɔrɔ. Garidikɛ yɛrɛ sigilen kasira hinɛ bolo. Garidikɛ ye tiɲɛ ye. U b'o la waati min na, Jɔngo nana ani cɛkɔrɔba nana ɲɔgɔn fɛ. Cɛkɔrɔba nana se ma furufuru ma, a ye foli kɛ. Ba furufuru ko e burankɛ, e nana wa? Cɛkɔrɔba ma kuma. A ko e n burankɛ, i denmuso b'a cɛla la, i nana ne bara, ne dun k'i fo i tɛ kuma. Cɛkɔrɔba ko ma furufuru ma, a ko ne nana nkalon de tigɛ aw ye koyi. Denni kalabanci taara ne nɔfɛ de ko ne k'a fɔ a fa de ye, ne y'o fɔ ka sɔrɔ a fa tɛ, n t'a dɔn, n t'a bɔ yɔrɔ dɔn. Kaba y'a ka masiba wari in di yan, jahadi wari in di yan, o don ni bi cɛ ne ma lafiya, n ɲɛ fiyɛna, kulekan de bɛ n kunkolo kɔnɔ, don o don i b'a fɔ ko busantigiw de bɛ ne bugɔ. Wari banna n bolo don min, ɲɛ yɛlɛla, ne nana yafa deli, n nana ka na nkalon bu ni tiɲɛ bɔ ɲɔgɔn na. Denni min taara k'ale fa ye ne ye dɛ, a ye ne sara de ne kana fɔ n den don, n t'a dɔn, n t'a bɔ yɔrɔ dɔn. N ma furufuru sigilen dabali banna, musokɔrɔba sigilen hamina, a ɲɛjisira fila jiginna buruburu. A ko den ye n don jahanama, mɛlɛkɛ ye n don jahanama kɔnɔ koyi. N ma furufuru bi ka kasi, hali a dɛsɛra a yɛrɛ la. Jɔngo ko an ka taa n kɔrɔkɛ bɛ yɔrɔ min na. Jɔngo y'a ka marifa d'a kan na, ani cɛkɔrɔba nana ka na se maaw sigilen ma. O don Ntibilen ka da bɛ fa jama la de, don o don i b'a fɔ ko ɲɔgɔnya de bɛ waati don, a bɛ maaw sɔn. Cɛkɔrɔba ye Ntibilen ɲininka k'o de y'a cɛ ye. Komandan sigilen b'a ka fini ba la. Cɛkɔrɔba nan'i jɔ waati min na, Ntibilen fɔra ka wuli k'i jɔ, n burankɛ i ni ce, somɔgɔw bɛ di? A kɛra a ye sigiyɔrɔ d'a ma. A ala, cɛkɔrɔba y'i ɲɛ kuma, a y'i bolo fori ka bɔ Ntibilen tɛgɛ kɔnɔ. Ntibilen ko n burankɛ, mun de kɛra? Cɛkɔrɔba k'a ma, i buran tɛ ɲɛ bi, buran tɛ ɲɛ sini. A ko n burankɛ, n dun ye mun k'i la? A ko n burankɛ, na n ka tiɲɛ f'i ye bi dɛ. Ne nana bi de ka na n bɛ don jahanama, nka n nana yafa deli. Muso min b'i bolo ko dɔgɔmani, ne nana ko ne de y'a wolo, n m'a wolo, n ma si k'a wolo, n ma tile k'a wolo, n t'a wolo yɔrɔ dɔn, a fa tɛ ɲɛ dɛ. Cɛkɔrɔba ko ala kabako. Ntibilen ko kan'o fɔ sa, i dimini den kɔrɔ ka ko a dimi, n m'a wolo de, n bɛna a ɲɛf'i ye de, n lamɛn. Komandan ko cɛkɔrɔba, k'e b'a fɛ ka mun de fɔ de? Aa, cɛkɔrɔba ko komandan, i kɛ baara fɔra n ye dɛ. Dɔgɔkɛ sinna k'i kanto, a ko nin de ye komandan? A ko unhun. A ko komandan, a ko jɔn b'e bolo kaso la? A ko fatɔkɛ dɔ de bɛ ne bolo. A ko fatɔkɛ? A ko unhun. Jɔn ko sinna ka marifa jɔ komandan na hadamadenw cɛmancɛ la. Komandan jatigɛra. Jɔn ko tun ye donsokɛ farin fo komandan b'i yɛrɛ yɛrɛ. A ko komandan, n b'i ni tiɲɛ fɔra, n b'i faga. A ko cɛ min b'i bolo kaso la, ne wolo kɔrɔkɛ don. Muso min furulen b'aw bolo ko dɔgɔmani, ne nimɔgɔmuso don. Den saba de b'a ni ne kɔrɔkɛ cɛ. Ja u natɔ ye den fila fana tɔw bolo kunna. N'i ye den ninnu ye, i b'a fɔ k'i y'u tigɛ ka bɔ dɔgɔmani na. Komandan sigilen maloyara. A ko Alahu akibaru. Dɔgɔmani y'i kun da, a ɲɛ bɛ ninnu na kɛnɛ ma, a ɲɛ b'a nimɔgɔkɛ la, a ɲɛ bɛ cɛkɔrɔba la, a ja tigɛra, a kɔnɔ bolila. A ala, dɔgɔmani ye ɲɛgɛnɛ ni bo de k'a ka tafe la. A ko ne sakuma tɛmɛna kan. Ja n'i ye kalabanciya kɛ don dɔ, i bɛ minɛ. Ne dɔgɔmani malotɔ filɛ koyi. Ala, ne ka gindo datɔ filɛ kɛnɛ ma, ne bɛna kɛ ɲigintɔ fɛn ye. Saya ka di ne la balo, ne b'a kɛ cogo di sa? Den dalen filɛ ne bolo. Ala n'a kira, ne bɛna taa ka bɔ wariba in kɔnɔ, ne ka ko ɲɛdɔnna, ne ka gindo ɲɛdɔnna. Ala n'a kira, dɔgɔmani kɔnɔ bolila ka sɔrɔ kɔnɔboli t'a la, a ja tigɛra. A taara so kɔnɔ ka sanu minnu bɛ yen ani wari k'u bɛɛ kɛ musɔrɔ dɔ la k'o jateminɛ. A ye finɛtiri jateminɛ ko ni ne ko n bɛ bɔ nin finɛtiri fɛ, yɔrɔ maa tɛ ɲɛ dɛ. Aa, tarawele muso bɛna boli daminɛ, janfa tiɲɛna. Cɛkɔrɔba nana i kanto, a ko Ntibilen, na n ka kuma tiɲɛ f'i ye bi. A ko nin dennin min filɛ, walahi ala, nin dennin min filɛ i kɔrɔ, n'a tɔgɔ ye ko dɔgɔmani, ne kɔrɔkɛ, ne t'a dɔn, t'a bɔyɔrɔ dɔn. A ye ne sɔrɔ fantanya de la, ko ne kana n bɛ bɔrɔkala de kɛ. A ye wari de d'u ma ko ne k'a fɔ n y'a fa ye, ne k'a fɔ a n y'a ba ye. Ne ye nkalon tigɛ e ye, n k'a maralen don, a ma wolo ɲɛna, n t'a mara cogo dɔn. A ye wari fɛn fɛn di ne ma, wari in kɛra ne ma jahanama ye. Kabi n ye wari in minɛ, n ma hɛrɛ sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ. Kulekan de bɛ bɔ ne tulo kɔnɔ don o don, don o don ɲɛdimi de bɛ n na, ne ɲɛ filɛ nin fɛn na. Nka aw ka wari banna ne kun don min, ne ɲɛ da o don. Karamɔgɔw ko n ma ko n ye furu siri furu kan. Ne de taara dɔgɔmani faso la ka taa sɔrɔ a k'a fa sara, a fa bɛ balo la, a k'a ba sara, a ba bɛ balo la. Ja dɔgɔmani furulen don, ko den saba b'a n'a cɛ cɛ. Dɔgɔmani ye ne don jahanama. Ncibilen, i bɛ yafa n ma Ala n'a kira ye. Ncibilen jɔlen maloyara ka maloya. A ka fini nɛnɛ don, nka fini ɲiginna a kan na Ala ni malo bolo. Ncibilen jɔlen ɲɛji sira fila jiginna warawara ko Alahu akibaru koyi. Jaa jɔfɛn bɛɛ ye dafɛn ye don dɔ. A ko ne bɛ dɔgɔmanin faga sisan, a kuma bɛɛ bɛ ban. Ncibilen donna so kɔnɔ ka taa marifa ta. Aa, dɔgɔmanin y'i boli k'a bɛ bɔ fenɛtiri fɛ, a ka bɔ fenɛtiri ma, a tɛ se ka bɔ. Dɔgɔmanin, Jibilen nana don so kɔnɔ ka dɔgɔmanin sɔrɔ jɔlen. Kasa durudulen bɛ, a ye ɲɛgɛnɛ ni bo bɛɛ k'a ka tafe la. Ala ni jatigɛ ko jugu bolo. Ko dara kɛnɛ kan. Dugumɔgɔ bɛɛ bɔra ko kalama, jama nana kɛ ka fan bɛɛ fa. Ni ko ɲumanba kɛra, an b'a lamɛn ka tɛmɛ de. Nka n'a fɔra kojuguba dɔ kɛra, bɛɛ ɲama bɛ bɔ fan bɛɛ. Kojugu lajɛli ka di buna hadamaden ye. O don tile u ye dɔgɔmanin nabɔ. Ncibilen ni dɔgɔmanin bɔra ka na ja ko dɔgɔmanin kuma kuma ɲɛfɔ a diɲɛ la, n'o tɛ min ni ɲɛfɔra dɛ. Dɔgɔmanin ɲɛ da a mɔgɔkɛ kan ko jɔnbɔ nin ye e ye, jɔnbɔ jɔnbɔ y'a ta a tulo kɔrɔ wɔɔrɔ fo k'a ɲinden kelen kari. Ni kɛnɛ kan dɔw bɛ piye fila la, dɔw bɛ sabara kɛ k'a bon, hali maa t'a fɔ a to yen. A jibatɔ kɛnɛlama, denyɛrɛnin dalen bɛ kasi la. Commandant ko ko a ye taa min bɛ kaso la, a ye taa da bɔ ka na. Garidikɛ nana ko hɔrɔnkɛ, i ka tiɲɛ yera, bɔ kaso la. Saliya ko k'ale tɛ bɔ kaso la. Ne Saliya tɛ minɛ kun dɔn, ka ne don kaso kɔnɔ n ti bɔ. Maaw ko sabali, i wolo dɔgɔnin de nana, Ala y'i ka tiɲɛ bange. Dɔgɔkɛ sɔrɔla ka na a nɔfɛ ani cɛkɔrɔba, ni Saliya bɔra. Commandant bɛ kɛnɛ kan, Saliya bɛ kɛnɛ kan, Jɔnbɔ bɛ kɛnɛ kan, dɔgɔmanin bɛ kɛnɛ kan, Jibilen filɛ kɛnɛ kan, wa duguden bɛɛ filɛ kɛnɛ kan, wa mafurufuru bɛ kɛnɛ kan, ko tiɲɛ dɔ tɔ filɛ dɛ. Aa, o don dɔgɔmanin malola. Saliya ko a barika Ala ye, Ala filɛ, Ala filɛ, a barika Ala ye koyi. Sɛ ka muɲu de ye si bɔ sɛ kelen la, a barika Ala ye. Dɔgɔmanin, i ni ce, i ye ne sara ko ɲuman na. Don min na i k'i bɛ jago kɛ, ne ba ko abada, ne fa ko abada, i kanu kama ne sɔnna i ka jago kɛ. I ni ce, i ni baraji koyi, Ala k'i sara dɔgɔmanin. Dɔgɔmanin, a barika. Njibilen ko Ala, a ko marifa filɛ jɔli la, walahi n b'i faga ka n si kaso kɛ. Dɔgɔmanin, i ɲɛfɔ, e mun fɔ ne ye dɔgɔmanin? Dɔgɔmanin ɲɛ b'a la nkalon tɛ se ka tigɛ tuguni. A ye saya jɔlen ye a ɲɛkɔrɔ, hakili la bɛna sa. A ko a barika Ala ye koyi, a k'a ye jɔ, a ye ne dɔgɔmanin lamɛn dɛ. Ala, a ko Njibilen, ne bolo bɛ n kɔ i ye Ala ye. Njibilen, ne bolo bɛ n kɔ i ye kira. Njibilen, ne ma k'e fɛ abada, n kɛra i ka wari de fɛ. Njibilen, kabini ne nana jamana in kɔnɔ, e waritigiba de nana ne ma k'i jarabira n na. Njibilen, ko ne furulen bɛ, ne cɛ tɛ yan, mɔgɔ si tɛ ne dɔn yan. Ne fana ko n bɛ se ka n furu siri e ma, maa ti bɔ a kalama abada. N'o tɛ ne dɔgɔmanin tun furulen, den saba bɛ ne ni n cɛ cɛ. I ka nafolo kama ne ye n ban cɛ la kɛnɛ kan, ka n daji tun cɛ kan, ka sabara segelen kɛ ka n cɛ bɔ. I ka wari kama ne ye n ban woloden na kɛnɛ kan, n'o tɛ den saba de bɛ n bolo. Den fitinin min bolila ka da ne ka kunu, ni n y'a tan bara dɔrɔn, ne fa tɔgɔma de filɛ. Wari de ye nin bɛɛ lase ne ma. Ne ye n cɛ tɔɔrɔ. Ja wari ka di, ja wari bɛ maa don jahanama. Wari ye ne kɛ maa nɔgɔlen ye, ne kɛra ɲugutɔfɛn ye. A ko cɛkɔrɔba, i bɛ yafa n ma Ala ye, ne de y'i da don kuma la. Ne taara nin cɛkɔrɔbatɔ de sɔrɔ k'a wele ka na n'a ye ka wari d'a ma n'a ka kɛ n fa ye. Cɛkɔrɔba, i ye tiɲɛ fɔ, i tɛ ne fa ye, i tɛ ne dɔn, ma wolo ɲɛna, nin de ye nkalon tigɛ dɛ. A ko ne cɛ ko k'a tɛ ne bila jago la. Ja ne cɛ ye tiɲɛ fɔ, ja sitanɛ man ɲi. Aa Ala, ne kɛra jahanama takulu ɲɛ koyi. Malo tɛ jɔn ta ye, hɔrɔn ta tɛ koyi. Maa min mana malo sɔrɔ don min na, malo kɛra i joli ɲɛ. Ne ni malo sigilen filɛ koyi. Den min filɛ kɛnɛ kan, hali ne t'a dɔn cɛ fila min den don. Jɔn den de ye nin ye Ala. Mali masa. Ne dɔgɔmanin filɛ, jaa wari man ɲi dɛ. Ne ye nkalon tigɛ, a ko n furucɛ, hali i tun bɛna fagali min kɛ, ne siranna i kana na n malo. Mɔgɔ fagalaw y'i minɛ ka t'i siri k'u b'i faga, ne de ye wari d'u ma k'u k'i faga. U y'a fɔ ne ye k'i sara, ne ye n ka minɛn ta ka na, n ko n bɛn'i filiya de don ka segin. Ne nana sɔrɔ i ma sa, o ma diya n ye. K'i to kaso la, ne ye dumuni min tobi, n kun bɛ fɛ k'i faga de. N ye nin bɛɛ kɛ wari kama. E, ne malola wari nɔfɛ. Jaa hɔrɔn kan k'i janto i yɛrɛ la. E, jaa wari bɛ maa nɛgɛn koyi. Diɲɛ ye ne dɔgɔmanin nɛgɛn, e, wari ye ne dɔgɔmanin nɛgɛn, ne dɔgɔmanin ye n yɛrɛkun nɛgɛn. E, ne bɛ malo kɛnɛ kan ko ye ala. Aa, dɔw ko f'u k'a faga. Kɔngɔnan yɛrɛ sigilen kasira, a ko a ye yafa n ma, ala y'a ka yafa n ma kira ye. Ne jo t'a la. Jibilen a kasi kojugu, a ko n b'i deli ala kama, yafa n ma ala ye, n b'i deli kira kama, yafa n ma. Sadiya, ne y'e bugɔ, n hakili la n ye fatɔ de ye. Ja ele muso kun ye dɔgɔmanin ye. Cɛkɔrɔba jahili nana furu siri ne ni nin cɛ, nka cɛkɔrɔba fana kun t'a dɔn. Ja nafolo bɛ maa bila fɛn bɛɛ la. Dɔgɔmanin ye nin kɛ nafolo kama, a ma hɛrɛ sɔrɔ, a ma nafolo sɔrɔ, a ma yɛrɛ sɔrɔ. Dɔgɔmanin si banna dɛ, ka d'a kan ni hɔrɔn don, ni malo tɛ si di hɔrɔn ma, hɔrɔn bɛ sa ni malo bolo. E mari masajan, wari man ɲi dɛ. Jagokɛmuso ka baara filɛ ka dugu fila ni dugu fila taama ka t'i furu siri cɛ dɔ ma. I kɔnɔma don wa, kɔnɔbara yirala cɛ fila bɛɛ la, a bɛɛ sigilen bɛ k'a ka denkundi kɛ. Jɔn bɛ wulu fa dɔn? Hali dɔgɔmanin yɛrɛ t'a dɔn jɔn ta ye den ye. Aw yɛrɛ mun bɛ ka ne sɛgɛn, a mana mali mun kɛra la aw bolo, jɔn ta ye den ye? Ka d'a kan dɔgɔmanin taara ka den in fa fɔ, kuma bɛɛ fɔlen ka ban. Ɔ, ko den ye jɔn ta ye sisan? Dɔgɔmanin cɛ dɔ ko ko ale den don, a cɛ furucɛ yɛrɛ ko k'ale den don, Ntibilen fana ko k'ale den don. Ani Ntibilen tun bɛ si don o don fo ka dugu jɛ. N'a taara a cɛ bara, a n'a cɛ fana bɛ si fo ka dugu jɛ. Jɔn ta ye den ye sisan? Mun ye nin se dɔgɔmanin ma? Yala cɛ de jo t'a la, a tun kan k'a fa n'a ba ka kuma lamɛn, a tun man ka sɔn k'a muso bila jago la wa, walima a tun k'a bila jago la, muso in de y'a tiɲɛ? Jɔn ye jotigi ye mana in kɔnɔ dɛ? Jɔn ye jalakitigi ye? Dɔgɔmanin malo kojugu, duguden bɛɛ ye wo ta, u y'a bɔ ni sabara sen kelen di. Dɔgɔmanin bolila de ka taa ka denyɛrɛnin talen to. Hali sini dɔgɔmanin bɛ taa. Ɔ, den sa, cɛ fila in na kelen de kan k'a ta, jɔn ta ye den ye? Ayiwa n balimaw, mana in ma ban, nka an b'a dan nin yɔrɔ la ka aw lajɛ, k'aw lamɛn. Aw bolo, dɔgɔmanin jogo kolonya ye terimuso in de y'a kɛ wa, dɔgɔmanin yɛrɛ jogo don wa, walima cɛ yɛrɛ ka fugariya de ye nin se a ma? Aw bolo, den ye jɔn ta ye sisan? Dɔgɔmanin cɛ fɔlɔ de ta ye den ye wa, walima Ntibilen ta don? An bɛ bi mana bila yan. N'a y'aw ka jaabi di, inshallah mana tɔ bɛ laban aw ye. A tun kan ka sɔn a fa ta ma wa, k'i ban k'a muso bila jago la, walima a tun kan k'a bila jago la de, muso yɛrɛ de y'a tiɲɛ, walima cɛkɔrɔba min ye nkalon tigɛ k'ale den don, walima Ntibilen de jo t'a la? Jɔn ye jotigi ye, jɔn ye jalakitigi ye? A y'aw ka jaabi di. An b'a fɔ sa, ala k'an bɛn don nataw la. Ayiwa n balimaw, aw ni ɲantuma. N bɛ foli kɛ ka ɲɛsin Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, farafinna, farajɛ la.